Gente dong apa? Gente dong. Je hina bana. Je makari bana. Je balma bana. Je sinjiya bana. Je furuɲɔgɔnya bana. Ala ite hina buna adamadenw na. Ala ye danni kɛ. ama buna adamaden ɲɔgɔn da diɲɛ kɔnɔ. Ala ye fɛn o fɛn da buna adamaden kafara ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. O de kama hinɛ banna, makari banna, balimaw tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen, sinjiw tɛ ɲɔgɔn fɛ. Bajina, pakai jina, rajina, gujina, songuma ni banguma. Dugu tabaga, falau tabaga, yatimau tabaga. Biar orang bawa baga, jangan hati kita kini baga, jangan lah kena baga, lu lah kena baga, kan fana kan baga, dia nak kena baga, musuh lah kena baga. Anak boy. Nna ese ndete te bima bla yala la kunu kono de am so anke ni yo anke dal
ali jisma ala ni eson e bi ga jon fida ke wala comment te yi femme sebe ala na barga do dajila da jon kene ya abe barga do yirla ala kene ge dawra far la kari wallahi afan te kuma Allah kuma kajamara ha kan meme wallahi bashi tila bashi foiti se toro fosi se bashi taila akile hamarsa doni aklata chen le ba gite dugu kono la beke togodi ay pegele ga mo bla beke togodi to te ko la ko ala nyira kibara jugum me dugu lake kibara sugu jume kibara sugu jume awa dogono gogo de Dauda ka ngolo wuli ko ngi gogo de Dauda ke ngolo wuli jume kana ne fuma fasa kajawara Dauda ka bana koy John ya fe na wo bana be Dauda ay kana ne fuma fa ko mo ta ka fana to ko fa suna ne ko ngela awa jan dan ne da awa jan ya fe ka fone na ta ko Dauda magani ko fa bola Dauda na ne ta ne ke so la sa kana ne bla akuma da fato se ga mogota ai dai tere lai kuma ai kodi fato ta na so barabaga to ta na so ne deni flani no lo ma kono ni Dauda di fenta i kola fenta i nyala ai keke ne gbeje ai kodi awajan tasma ce ka mesra wajan ta kuma ni awajan tara fore yana fons ngaka ba jenero la ka tasma ce a ce ka fura daga tasma ka to ce kan kuma fone yana ka ba ku ntundra to fa men du subole ne kajawara awajan do fe awo depuis ni korole e ma me ko tasma cela daro kolonte I mana muso tasma cela e woro kana yini woro jane fana ni na fege lari bila kuma ni barikale nga wajan ta barale ne dore ne ma miri kale fe ye bali foke chiya ke segele taro kajawara kuma kana ni fone esa mo chiya taro afanto ba ibraro kuma ko ba mararo ke ni kajawara ko ba mararo ne na fe ne malawla akone sa komi ni fana be ko ke ka da se ke bo ayon na fana nyokonte awajan donc e ba fe ka yira de sa ko ne denga bana ko de kade kajawara ni bitanga so ko aramadiya isi yorobbi me kiye ko ne bararo ko ne barako nyayin ngabodi ni yena so me berela ikune angana kete inyala ne kunu kuma ni bi kuma te kele ni tukune kuma edu muson mari o ma de banyuma me fura karim nadu ni nasuma ya filale ina me ntega sinogo tele filano ina le linkedi la le ko wuli ko mawuli mo gorba wala fidali no te fente unde la fente ndey ko la beta inyala mo mi ga idaju la ka idai le itere la ay ntana wako comme yera na dere ko kuma mbarone ne tungwa same me ka jawara ifene ta ga jugu asane ti akonya yini ni me fongo ita asungoro ay sa fe sigida la ko mano fana be kele ninga ngo banatende na ka ba kan ki fa ki kan aminga sane I be samara se flale do isi sansa kwa awajan kama awajan inna le wuya min tegala ina no bo chiantaro ni be mi ka awajana wo kala re non te chi banatene dena banate Dauda la banate luma konona ateme yere an yere bena muso fudu kadi nima I yere be o jala siri o fie ko lawka na ka wara bu ni fa gara ga ina ko jala siri alala atomba awaja me ni misaka no kuma ni fone ori ala ka baraka amina awaja me ni misa amina awaja ta tasma chane fe ko awo o chi ari fe ne utara chala ka jawara min ka foya kura ke juguni beri kanya yini cherige mekata asungoro fale ni ro nege ndena bo gogo be sega loma kono na bobbi me wallahi ne de gogo de na bo Dauda wo loma kono ni le ne jelili ni ne de loma kono la bo ne na Dauda wa ne Dauda la bo ne na loma kono na bo fale no nge bondo godi al nasro fa wonya ro ele boye ka fo ne na wuya tege me ne to fo horondala barsa na nyuma ya ne lo ni nyuma ne be to lema ala da loma kono man te jugu yake chenna ni filani mbwani tobi kwa ndama ay kanada ka fo colonel la de aya junju ay se fa ka radio soita ay ka fo ka don sena bose ni Allah subhanahu wa ta'ala sonama Dauda be kenani dugu ngone aw be baye bana damina ani beto bana kono te keleo ni be noya man fi ya koda
Doswa. No. Pota. Aniko. Ida to. What's it là? Ici. Ah, ti maru don. Wa Doswa hakila ngo yan kausa. Isera so. Ah? No magono. No. Ina yayi. Doswa nye yani. Imane bla ya nyin na de. Dira wala ya tengalu. Doswa nye tu kona be chechi. Ka ko na chechi. Kan yiri banyo ni. Parce que ni yiri banyo. Nya isura. Ka ko ni yiri banyo. Ni ga sababu ko ya. Ima fili, ima sigo. No magono. Bi iga cheya dafara. Bi ala sona ka yiri banyo ka lateme ma. Yani ga kuma ye ika tia la dafa fen no yiri ban be wole wole la do ma gono Nam. ina le yiri ni korobi yiri ni masala to ni yiri te bi yiri le kadam ne be makela kana ifala kana sefi mo kaima kana bo bela bi wole na yiri ni bo yiri ni ko tiya de do yani ga kuma ye Mandeni Mandela mini. Yiriba de wole famille be yiriba ni fe ida famille. Ibe maketa do, imo keta, ifata. Apollo kuru la sang kana si kile na. Liga cheya da fanai. Ndana. Wani me mangambo chugo mina. Nebi mangambo. Wandana ni ndirima bunara maren jugu jugu bana jugu jina jugu ikana son jugu ama kana jugu aki farimala kana jugu aki barimala kana jugu aki baraka nyon jugula kana ke lula kana ki balmaula kana ke kablala kana ke jamanana mo ni dan fen dugu dan abe fali era koro na ma fali koro abe fali denyina wole kama abe fo ka be fali era koro ni boli baro no ma kono bi isera so isera yiriba mo jama jigi yiriba deun tigi yiriba jamana na kana yiriba lula kana yiriba dugula kana yiriba ibolen fe ebe ni yirindo Ite neshi ni shibila ni kuchima fo wa kuchama mbekila wa kuchama mbefina wa bekila bitni fura ko kuma mfoyi awo shima da ko ja okay duma ban yilu ni chama kile frafle lo magono nam nebeta yan nekata ibe boyambi ini ni muso do be nyogon be mo ko tere yiribadu ida sababu be muso ni cheyate mo ko che muso yate mo ko che chebakoro muso di ke chebakoro chebakoro ikara de yire la ka fo kibe bla muso ila ni borambi yani be se so ini muso do be nyogon be ini muso ni mana nyogon be kanate ma muso ni ngane muso jemando muso dawla madu muso saramadu wa laydu tigi muso do mo ko tere buna ramadan de be mo ko jamfa suno dinate mo ko jamfa ibaraka nyogon jugo ki jamfa iterika jugo ki jamfa ibalima jugo ki jamfa
i bajugu k'i janfa jinɛ tɛ mɔgɔ janfa i kana sɔn janfa ma i kana sɔn juguya ma dama kɔnɔ ne dusu ba ne fara k'a bɛɛ Oh.